Lebanaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka ko ɲuman da ka don o don timinaja kosɔn k'a lajɛ Lidi Media sanfɛ walasa k'aw kunnafoniya k'aw ma k'aw danse dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan ka jira k'a fɔ ko nin dɔgɔkun in kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ jatigɛwale binkanni dɔ kɛra ka ɲɛsin sigida dɔ ma San mara kɔnɔna na a kɛra sababu ye mɔgɔ kelen ni tɔrɔla dɔw fana joginna an bɛna kuma kan ni kunnafoniw kɔnɔna na damandaw la i b'a ye k'a fɔ siniwaw ka baara kɛcogo b'a la ka gɛlɛya caman lase musolakaw ma mɔgɔ caman ni tora a ko dafɛ ni kalo in kɔnɔ a bɛ se muso 100 ma ka caw ye kalo kelen kɔnɔna na an bɛ kuma kan ni kibaruw kɔnɔ kibaru wɛrɛw bɛna fara olu kan ni k'o k'aw gulo garisɛgɛ dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan lebanaw an bɛ aw fo ko kura ko aw danse dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan San mara la i b'a ye k'a fɔ jatigɛwale kɛlaw nana bin san kɛrɛfɛ dugu dɔ kan a kɔni jatigɛ na siran bonyana kosɛbɛ o fɔ dugulamɔgɔ ninnu yɛrɛ b'a la ka ɲini ka bɔ dugu in kɔnɔ mɔgɔ dɔw joginna dɔw yɛrɛ ni tora a ko dafɛ an baarakɛɲɔgɔn radio centre la Aba Mayiga ale kuma dɔw fara ɲɔgɔn kan an ka kulumada olu fɛ ni kumakanw na tunkan fɛn bɛ tali kɛ an ka kulu maramafɛntigiw n'o o ye bibi na u kɛmɛ ka bakɔfɛla ka tiɲɛli ani ka sunɔgɔbaliya bila bakɔfɛla mɔgɔw fɛ kunu cɛ 4 nana bɛlɛncɛ dangan na cɛ 4 min nana bɛlɛncɛ dangan na dɔw ko maa 4 dɔw ko maa 6 mais seereya bolila min kan o ye maa 4 ye o maa 4 u nana bɛlɛncɛ dangan na ka na batigɛda la u nana ka na cɛ 2 minɛ u ye cɛ 2 minɛ u taara n'u ye awa denmisɛnnin dɔw mun tun bɛ cɛ 2 ninnu kɛrɛfɛ awa o denmisɛnninw kɔnɔ olu yi fili ba la sabula u bɛ ji dɔn nka cɛ 2 ninnu kelen o ye Musa Diko dɔ bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Kɔrɔ Musa filanan o ye Kamoyi ale ye fana batigɛlaw don sabula denbatigiw de don awa u bɛ mɔgɔninfinw de tigɛ bada la n'o ye bɛlɛncɛ dangan ye n'i ye bɛlɛncɛ yɛrɛ ta bɛlɛncɛ ni san kilomɛtiri 9 don a kilomɛtiri 9 u ka baara ye jumɛn ye batigɛ ani cɛncɛn bɔ awa Kɔrɔ Musa min ni u taara n'a ye ani Kamoyi awa ka taa mɛtiri 500 bɔɲɔgɔn u taara marifa ci Kɔrɔ Musa la awa balu ninnu dɔw y'a sɔrɔ a ɲɛ a kunkolo la dɔw y'a sɔrɔ a kɔnɔforo la donc Kɔrɔ Musa kɔni ale ntanyana donc a ka mɔgɔw de taara a nɔfɛ ka na bila Sangaw ka morgue la o kibaruya kɔni kɛra ka bɛlɛncɛnkaw sugana kosɛbɛ kunu alamisa in min kɛra i ka dɔn k'a fɔ degunba ye a kɛra sababu ye maa dɔw yɛrɛ bɛlɛncɛn dɔw kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la nka dɔw tora yen nka o waati kelen na o y'a sɔrɔ fɛn bɛ tali kɛ Kandara ale ni Suhan o y'a sɔrɔ kɛlɛdaga o bɛɛ an ka cɛfini tabaw olu kɛmɛ ka taa kɛlɛ la ye awa u ni kulu maramafɛntigiw mais fɛn min ye o kibaruyaw ye o ma dogo mɔgɔ si la sabula an ka armée ale ye vecteur aérien bila ka taa awa ka taa i ka dɔn k'a fɔ kulu maramafɛntigi ninnu ka caman bɔnɛ u ni la dɔw yɛrɛ a fɔra cogo min na maa ka ca mais fɛn min ye an ka donsow ye sabula u ni donsow de karila ɲɔgɔn na sani armée ka na u ye cɛ 10 fa o donso ninnu na awa o de ye kibaruya ye k'a lase Kiledu lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma ani Mali lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen awa nin ye Aba Mama Ture mankan ye ka bɔ San an ka foli b'a ye kalo kelen bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na ka ca mɔgɔ 100 ye minnu bɔn la o ni la ka sababu kɛ siniwaw ka damandaw baara kɛ cogo kɔlɔlɔw ye i b'a ye k'a fɔ ko u bɛ sanu bɔ ka taa ka dingɛba ninnu dayɛlɛlen to yen jinɔgɔ b'u kɔnɔ ka fara fɛn wɛrɛw kan minnu bɛ se ka dankari kɛ adamaden ka ɲɛnamaya la ni musow nana jigin dingɛ ninnu kɔnɔ k'u bɛ sanu fana ɲini olu caman fana ni b'a la ka to o ko dafɛ an ye a ye k'a fɔ ko Kangaba mara la muso 41 bɔɲɔgɔnko ni tora danga dugu kɔnɔ o ma tɛmɛ dɔgɔkun damadɔ kan muso caman fana 40 kɔ bɔɲɔgɔnko fana ni tora dɔw fana dafɛ Dabiya mara la an ka ɲɔgɔn fɛ ni ka Sira Magalu lamɛn ale ye jabaruka ye Dabiya mara la a ye ɲɛfɔli minnu sɔrɔ ka di an ma Sira la nin ko ninnu kan an k'olu labɛn Tiɲɛna kunu sɔgɔmada fɛ ne b'an ka yɔrɔ la n y'a mɛn n welela telefɔni na ko siniwa biti ye dɛgɛ kɛ o y'a sɔrɔ an ka mɔgɔw de sigilen bɛ talatɔ donc kunu kow cayara yan kow cayalen don kunu n tɛ se ka na sɔgɔmada in na n wulila n ko n bɛna foli bila banbagatɔ ninnu na a kow cayalen bɛ ni ne bɔra ka na foli kɛ
ni ala bɛ hinɛ banbagatɔ ninnu na ala k'u dayɔrɔ ni ma ala k'an fama ɲɔgɔn ma sinuwa baara min filɛ nin ne yɛrɛ b'a la an ka yɔrɔ la sinuwa baara bɛ ni waati na dugu min filɛ Mali Kɛɲɛba mara fan bɛɛ kɛra sinuwa ko ye boli yɔrɔ taga t'a la baara bɛ ka kɛ yɔrɔ minnu na i n'a fɔ damasen ninnu o yɔrɔ tɛ yen bilen a yɔrɔ bɛɛ feere la sisan an bɛ ka boli u nɔfɛ sɔgɔmada fɛ an bɛ taa mirimina la wula fɛ an bɛ taa mirimina la ni dingɛlabila fana kɛra an bɛ taa mais baara in kɔni n'i b'a kɛ risque de b'a la waati bɛɛ kɔni i hakili bɛ saya yɛrɛ de ma waati bɛɛ n'i nana kɔni a ka di ye mais n'i tora yen fana i hakili b'a la sinon baara in tɔgɔ baara wɛrɛ de t'an na diyagoya f'an ka ɲɛsin o de la an bɛ baara la yɔrɔ min na o yɔrɔ bɛɛ de kalime la sisan tɔgɔya wɛrɛ tɛ yen nɔ f'an ka tugu u kɔ de o de bɛ k'an bila u nɔfɛ wari ko nata tɛ mais mɔgɔ n'i sigilen bɛ i bɛ wari sɔrɔ cogo min na f'i ka taa yen de mais hali ni ɲɛ b'a la i saya yɔrɔ de ye yɔrɔ in ye n'i dayirimɛ sɔrɔ tigi bolo diyagoya f'i ka taa yɔrɔ in na yen. O kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya min filɛ nin ye damadaw la fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ a la kan ka bɔ fasodenw tɔgɔ la tɔn n'o ye société civile ɲɛmɔgɔ ye Lasina Kamara ye an k'ale ka jaabi lamɛn ni ɲininkali la kumakanw senfɛ. N'a fɔra ko sanu min bɛ dingɛ kɔnɔ donc ni baara ka dagun mana yɛlɛ kɔni dɔw bɛ ten k'u b'o dayirimɛ ɲini donc dayirimɛ ɲinitɔ ninnu dingɛ ninnu mansin dingɛ sen nɔ n'a fɔra ko kɔ i bolo kɛ fɛn ɲini o kɔnɔ kɔni yala kɔni fɛn wɛrɛ balila yen kɔni i tɛna se k'i yɛrɛ b'o la dɛ wa n'a sɔrɔ i yɛrɛ bolo dingɛ le sen sa tuma dɔ i bɛ se k'i yɛrɛ sauver dɔɔni mais mansin dingɛ sen nɔ donc n'a wurula kama i bolo tɛ se ka fansi sɔrɔ ko i lɔn ka nin mina ka ɲɛrɛ ye o de bɛna n'a ye wa ne hakilina ta voilà. O kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ni chinois ninnu tilara u ka baara la u t'a ka dingɛ ninnu dayɛlɛlen to. Dingɛ ninnu tɛ se ka datugu dingɛba minnu tɛ se ka datugu ni ma dɔn ne yɛrɛ yala ka yɔrɔ ye cogoya min na sinon n'i taara a dingɛ position lajɛ i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko dingɛ datugu tɛ donc o baarakɛ dingɛw de don bon ni baarakɛ dingɛ bilalen don donc olu b'o dayirimɛ ɲini a kɔnɔ cogo min na donc ni baara jiginna donc mɔgɔw fana bɛ taa ka taa o dayirimɛ ɲini a kɔnɔ donc a bɛ o position na donc n y'a fɔ cogo min na dingɛ minnu a maîtriser man di quoi parce que juru t'a la foyi t'a la n'i bɛ se k'a fɔ n'a yuru la k'i ka nin minɛ kɛ yɛlɛ y'a ye donc o de bɛna n'a kasara ye quoi. E yɛrɛ ka faamuli la mun de bɛ se ka walasa ka nin kasara ninnu bali. Bon en fait pour que kasara kɔni bali bon c'est-à-dire sensibilisation kan ka kɛ bon muso minnu bɛ na dayirimɛ ɲini na a ka essayer k'i mabɔ yɔrɔ na dayirimɛ ɲini bolo ma quoi y'a ye n'a y'a ko u ye nalen bon dugumɔgɔw n'u bɛ nali kalama u yɛrɛ ye fɛn fɛn de k'u kana bon n'olu bɛ nali kalama bon ne hakilina t'a la dugu ka kan ka yɔrɔ ninnu garder pour que mɔgɔw kana gɛrɛ donc taalen kɔfɛ k'a fɔ k'u bɛ to dayirimɛ baara wɛrɛ k'a kɔnɔ quoi parce que dingɛ minnu ni fɛn n'a kɔnɔ i tɛ se ka sauver cogo si la y'a ye i tɛ se ka sauver dɛ a ka nali na nabaliya bɔ komi ni o kumaw ka ɲi terrain yɛrɛ kan ye quoi ne ka faamuya la est ce que o bɛ se ka bali u kana parce que tɔnbolomaw bɛ jamana min bɛɛ la y'a ye tɔnbolomaw bɛ yen nɔ min b'u ka dama min bɛɛ garder yɔrɔ si tɛ dama na ni tɔnbolomaw tɛ yen ni tɔnbolomaw kɔni bɛ yen ne hakili la olu kɔni kan ka yɛrɛ ta sɔn donc dɔ mana jigin dɔ ka yɛlɛ donc a ka essayer ka yɔrɔ ninnu sécuriser mɔgɔw kana gɛrɛ yɔrɔ ninnu na y'a ye sinon tɔnbolomaw kɔnɔ u bɛna jɔyɔrɔ kɛ dɔgɔyaw la dɛ tɔnbolomaw bɛ yen olu bɛ se ka baara kɛ n'a mɛn k'u nalen ko baara dingɛ wuli sen nɔ tɔnbolomaw kan k'i gɛrɛ k'a essayer ka yɔrɔ ninnu sécuriser mɔgɔw kana gɛrɛ a la. Yala jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se ka dɛmɛ k'a ko la wa. Oui jamana ɲɛmɔgɔw bon a bɛɛ laban ka mɔntɔn ka lawuli kɔrɔ sanfɛ parce que ko mana kɛ cogo ɲɛmɔgɔw de bɛ yɔrɔ bɛɛ la donc jamana ɲɛmɔgɔw ni minnu bɛ kɛnɛ ninnu kan u ka kan ka sigi ka fɔ kɛ kuma n'a y'a sɔrɔ ni Sinoɛ ka nali bɛ position min na donc i k'a bila minɛn kɔnɔ a bɛ se ka faamuya cogoya min na quoi donc parce que n t'a dɔn u bɛna cogoya min na mais n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ n'a fɔ a ka di na kɛ dugu ye fana ye fana quoi parce que u ka sɔrɔ b'a la ni dugu ka sɔrɔ bɛ dingɛ sen na k'u bɛ dɔ sɔrɔ a kɔnɔ donc o kuma kɔni o kuma u ka kan ka fɛɛrɛ ɲini pour que sigikafɔ de kan ka kɛ pour que a bɛ se ka ɲɛɲini cogoya min na fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ a cogo min na quoi. O kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ Bamakɔ mairie ɲɛmɔgɔw ye barolasigi kɛnɛ dɔ sigi min senfɛ u ye a lajɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔn hukumu kɔnɔna na kibaruya di minnu bɛ ka ɲɛsin bon ma n'o ye géospatial ye o ye hakilijagabɔ kɛnɛ dɔ sigi a ko kan fɛɛrɛ minnu dabali minnu ka kan ka tigɛ walasa jamanaw ka se ka lafiya an ka jɛɲɔgɔn fɔ ko siratigɛ la ka Mamadu Seku Keyita lamɛn ale ye ko ɲɛmɔgɔ dɔ ye. Lajɛ in bɛ min kan o ye politiki dɔ bɛ an ka jamana kɔnɔ min ye politique nationale de l'information géographique ye o politiki in adoptera 2012 ka bɔ 2012 la ka na ɲinana san 5 kɛra o kɔnɔna na o politiki ni o labaara la dugukolo yɛrɛ sigi cogo ani dugukolo fɛnw sigilen bɛ dugukolo kan cogo min na olu bɛ se ka dɔn cogo min na information fɛn fɛn b'o dugukolo kan fɛnw na
olu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan k'o bila fɛn kelen kɔnɔ pour que o information ninnu ka se ka sɔrɔ waati bɛɛ information ninnu waati ni waati u ka to ka lakuraya donc politique sigilen b'o de kan donc politique ye san 5 de ye san 5 fɔlɔ banna an sigilen an nana an bɛ fɛ ka plan d'action kura de dilan politique bɛ se ka labaara cogo min na activité minnu programmeren b'a kɔnɔna na olu bɛ se ka kɛ cogo min na olu bɛ kɛ dugukolo yɛrɛ sigicogo yadɔ anw ka baara ye dugukolo buguna sɛbɛn donc o bɛ se ka bɔ cogo min na ka yira dugukolo a sigilen bɛ cogo min na ka yira ka bila à jour waati bɛɛ o de an ka atelier in kun y'o de ye mais atelier in fana kun ye min ye bon komi fɛn min don n'i ko k'a fɔ k'i bɛ dugukɔnɔn fɛnw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ activité caman de b'a la donc o de b'a yira service caman o de la an bɛ fɛ ka cadre dɔ de créer min ye cadre intégré ye service foyi tɛ to kɔfɛ service bɛɛ de bɛ na information minnu b'u bolo u yɛrɛ ko o don pour que a bɛɛ se ka so ba la u bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan donc an ka lajɛ kun y'o de ye laji a bɛ daminɛ sɔgɔmada in na ni ala sɔnna ma juma a bɛ kuncɛ donc tile 5 jate baara de don. O kɔfɛ cakɛda dɔ sigira jamana in kɔnɔ ka ɲɛsin mɔgɔ minnu ni cɛnni donna u kunna ka sababu kɛ lakanabaliya ye o cɛnniw bɛ se ka nɔrɔ bila cogo min na a wele ko AGVR olu ka tɔnsigi b'an wele ko session ordinaire ko baaraw sigi a jateminɛna k'a fɔ ko san tɛmɛnen kɔnɔna na gɛlɛya caman bɛ sɔrɔ ka sababu kɛ musaka ko gɛlɛyaw ye an ka ɲɔgɔn fɛ n'u ka secrétaire exécutif la n'o ye Sidi Kamara ye ni kumakanw senfɛ. Bon nin kɔni bilalen bɛ kɔfilɛ minɛn kɔnɔ parce que an bɛ 2025 na sisan donc an b'a essayer k'a lajɛ 2024 mun kɛra donc o de y'a to 2024 rapport d'activité an bɛ kuma o kan awa musaka minnu donna la an bɛ kuma o kan an tun ye musakaw prévoir mais wagati dɔ nana gouvernement ɲɛ b'a fɔ fɛn ma ko collectif budgétaire ni wagati dɔ nana u bɛ se ka gouvernement bɛ se k'a lajɛ sɔrɔ ni dépense bolo kan k'a lajɛ ni a bɛ kan ka taa sira ɲuman kan ou bien ni fɛnw b'a la min ka kan ka yɛlɛma gouvernement y'o kɛ yɔrɔ min na an fana kan ka o y'o yɛlɛma don an fana ka yɔrɔ la parce que an ka dɛmɛ bɛ bɔ gouvernement de fɛ donc an fana ye budget 2024 budget yɛlɛma k'a bɛn o ma min dira ma k'a bɛn o ma parce que min bɛ layidu bɛ ta ye ni gɛlɛya bɛ se ka na donc o bɛ se ka di ni o bɛɛ ma di i fana bɛ obligé i fana ka i ye min prévoir ka o fana yɛlɛma k'a bɛrɛ bɛn o ma donc o de kɛra donc o musakaw kɛra maintenant 2025 o ye de sisan an bɛna mun kɛ 2024 ye a bɛ komi an ye service sigi sen kan o sigi sen kan o kɔrɔ k'u ka kan ka bureau sɔrɔ baarakɛyɔrɔ sɔrɔ donc baarakɛyɔrɔ labɛnna musakaw donn'o la n'o kɛra an y'a lajɛ service kɔnɔ baarakɛla minnu ka kan ka baara k'a kɔnɔ donc olu fana taara o baarakɛla minnu taara olu ka sara musaka taar'o la donc n'o fana bɔra yen o baarakɛla minnu taara ni ye fɛn min ye aw kunnafoni dilaw b'a dɔn k'a fɔ ko kura dɔn a ma caya Mali kɔnɔ madala hari Afrique la farafinna a man ca kosɛbɛ donc n'i ye baarakɛlaw ta o la f'i k'u dɛmɛ k'u kalan baara bɛ cogo min na k'o ɲɛf'u ye donc a bɛ fɔ formation donc formation kɛra donc olu kɛra ka ban donc o ye 2024 fɛnw ye musakaw donna domaine minnu na donc bi fonctionnement bɛ yen parce que n'i y'o sigi don o don courant de bɛ sara ji bɛ sara ayiwa ani fɛnw donc olu de kɛra 2004 musakaw ye pour le moment victime minnu ye kɔlɔlɔ sɔrɔ ko minnu kɛra Mali kɔnɔ ni a kɔlɔlɔ sera dɔw ma olu ka kan ni min ye o ma daminɛ fɔlɔ donc wari ma don o la 2024 kɔnɔ mais wari bɛ na don a kɔnɔ a la 2025 kɔnɔ parce que a bɛ comme service sigira 5 ans sisan donc o baara de ka kan ka daminɛ parce que nin fɛn fɛn filɛ nin ye nin tɛ service ka objectif ye service ka objectif ye de ka olu dɛmɛ fɛn min kɛr'u la ko ni min ka kan ka o labila u ye donc a bɛɛ tɛ wariko ye mais a ka dɔnniyaw ye k'a fɔ kɔlɔlɔ ser'u ma min ka kan o ni min ka kan o ka k'u ye o ka f'u ye donc o fana musakaw olu bɛ kɛ olu de bɛ na kɛ 2025 kɔnɔ musakaw ye. O kɔfɛ jagokɛlaw ka lafasatɔn kura dɔ sigira sen kan wele ko Sinadecom ale ye jagokɛlaw ka lafasatɔn kura ye min baaraw n'u donna dɔgɔkun laban in kɔnɔna na Bamako yan nɔ ka jira k'a fɔ ko ka kɛ ni Sɛkuba dɔ Sago ka ɲɛfɔli ye ale min y'a ko ɲɛmɔgɔ ye a sigira walasa ka jagokɛlaw ka hakɛw lafasa de
an ka ɲɛfɔli dɔw lamɛn ni kumakanw senfɛ. Sénédécom ye syndicat national de commerçants et contribuables du Mali. Donc syndicat in sigi kun ye k'a daminɛ marabaga tigɛfeere la fo ka taa industriel la a sigira olu de kama. Parce que an t'a dogo la gɛlɛya de y'a to an jagokɛla d'État an ye tɔn dɔ bila sen kan depuis fɔlɔ o bɛ san 24 bɔ bi n'o ye syndicat national de commerçants d'État ye n'o ye SYNACODEM ye an y'a sigi ala barika la a kɛra sababu ye ka na ni nɔgɔya caman ye an ka jago kunda mais adamaden i bɛ évoluer de i bɛ taa ɲɛ de donc an bɛ don min na komi bi an minnu y'a bila sen kan presque kɛmɛ sara la an 90 an bɛɛ bɛ na ni minɛn ka bɔ kɔfɛ an tɛ miliyɔn kɔni t'an bolo mais ka bɔ ni minɛn kɔfɛ ka importation kɛ an bɛ fara ɲɔgɔn kan an y'o ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ depuis fɛn bɛ fanga Alpha bɛ fanga la tuma min na comme quoi Mali ye jago jamana de u ka système de groupage u k'o créer Mali la donc ne ye 50 bɛ ne bolo miliyɔn 1 bɛ ne bolo miliyɔn 5 bɛ ne bolo an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ taa Chine ou bien an bɛ taa Dubaï an b'a fara ɲɔgɔn kan kɛ colis ye a bɛ di Mali commerçant licence tigiw ma importation licence bɛ minnu bolo u bɛ na n'a ye u b'a dédouaner u bɛ bɛɛ ka colis di ma kelen kelen mais an bɛ don min na komi bi syndicat in bureau sigira Mali région bɛɛ lajɛlen na ka ban cercle fana bɛ k'u ka bureau sigi c'est pourquoi aw yɛrɛ ye salle kɔnɔ sisan région bɛɛ ka liste présentera kelen kelen a bɛɛ présentera kelen kelen. Lemanu de bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaru la kibaru farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma jɛ ka baara don Emmanuel Jara Daniel Pujugu André Traoré aw kana ɲinɛ k'an ka jaw partager ani ka u like min tali kɛ ka tila ka abonné an ka page YouTube kan walasa ka se ka jaw sɔrɔ bila waati yɛrɛ la Ala ka waati wɛrɛ yira an na.